kalo tile 17. Ayiwa, kibaruya minnu b'an bolo bi ka da tulo kan, o dɔ o de k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita, ni ale tun ye Mali jamanakuntigi kɔrɔ dɔ ye, ko ale kɔni fatura kunun. Ayiwa, kibaruya min sera ma koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko kunun karidon, janvier kalo tile 16 kɔnɔna na, Ibrahim Boubacar Keita, n'ale kɛra Mali ɲɛmaa dɔ ye, ale kɔni fatura kunun a fɛ yen nɔ Bamakɔ, k'a si to san 76 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ayiwa, an b'a yira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita, ale kɔni ye maa ye min donnen kun don kosɛbɛ Mali politiki kɛnɛ kan, ko kabini 1992 ale kɔni ye politiki baara kɔni daminɛ Mali la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, min kɛra Alpha Oumar Konaré ka fanga wagati, ale kɛra ambassadeur ye. O tɛmɛnen ka bɔ yen, a kɛra premier ministre ye fo san 6 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ. O fana tɛmɛnen ka bɔ yen, min kɛra san 2007 kɔnɔna la, ko a kɛra assemblée fana président ye. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ, a ye élection caman kɔni kɛ ni ale kɔni kun ma gagné o la. Nka min yɛrɛ ye san 2013 kɔni kɔnɔna ye, ale kɔni i kan bɔ fanga kɔni nɔfɛ ni a ye fanga sɔrɔ o la, fo ka taa bila san 2020 kɔni kɔnɔna la, ni a ka fanga kɔni bɔsira la. Nka min ye kunun ye, janvier kalo tile 16 kɔnɔna la, a yira k'a fɔ ko ale kɔni fatura. Ayiwa, min kɔni ye ni makofɔlen kɔni ka janaja ye, kibaruya kɔni ma dɔw la fɔlɔ. Nka ni min bɔra la, an n'aw da tulo kan don n'a nata. An kɔni bɛ dugawu de kɛ, Ala ka badabada dali nɔgɔya jamanakuntigi kɔrɔ ye Ibrahim Boubacar Keita. O ye kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ armée Mali, olu kɔni ye boloda majugu kɔni dagayɔrɔ dɔ kɔni kan. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko min ye janvier kalo tile 15 kɔnɔna ye, min ye an ka finitigiw kɔni ka baara dɔw kɔni bɛ yen nɔ, ni o ye lakana kɔnɔna ye. O baara ninnu senfɛ, u bɛ ka waleya dɔw kɛ ni ka majugu kɔni minɛ. Ayiwa, o majugu minɛ kɔni senfɛ, a yirala k'a fɔ Ɲoro mara la, k'u kɔni ye majugu kɔni dagayɔrɔ fila kɔni ci. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko nin dagayɔrɔ in kɔni cira yɔrɔ min, ko o de kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jabali kɔni fan fɛ, ko majugu kɔni cayalen tun bɛ yen nin wagati la, wa ko u tun bɛ sira tigɛ yen dugulamɔgɔw la. O de senfɛ, finitigiw kɔni ka baaraw kɔni hukumu na, u taara nin makofɛlen ninnu kɔni dagayɔrɔ ci. Ayiwa, nin baara ninnu hukumu na, a yirala k'a fɔ ko finitigi kelen kɔni bɛ yen nɔ, ale joginna. Min ye majugu kɔni fanfɛla ye, a yirala k'a fɔ ko maa 9 kɔni bɛ yen nɔ, olu minɛla finitigiw bolo, wa u ka taama mobili dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ, ko kelen minɛla ani moto caman. Min ye telefɔni ye, ko o 57 ale kɔni minɛla ni majugu ninnu kɔni na. Dugu jukɔrɔmugu fana ye, ko o fana minɛla u la. Ayiwa, an bɛ wagati min na ko bi, ko finitigiw kɔni bɛ nin baara ninnu kɔni caman na walasa u bɛ se ka majugu kɔni gɛn ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ jumadon, janvier kalo tile 14 kɔnɔna la, maliden bɔra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na k'u ka finitigiw kɔni senkɔrɔma tintin. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, o de ye k'a fɔ ko kabini tɛnɛndon, min ye janvier kalo tile 10 ye, wele kun bilala maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka bɔ jumadon, janvier kalo tile 14 kɔnɔna la, ko ka dɛmɛ kɛ an ka finitigiw ye. Ayiwa, o de hukumu na, jumadon, Mali kɔni fan 14 bɛɛ lajɛlen na, ka daminɛ Kayi fo Kidali, maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɔra ka wuli k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ. CEDEAO ye ɲangini min ta ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga maaw kɔni ma, ko o kɔni ma bɛn olu ma. Ayiwa, o de kun na ni makɔfɛlen ninnu kɔni bɔra k'u ka finitigiw kɔni senkɔrɔma tintin, ka yira k'a fɔ ko u b'u kɔ fo ka taa fɔ min kɛra. Ko nin wale in ma kɛ Mali yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔna la, maliyɛnden fɛn fɛn sigilen bɛ Mali kɔnɔ kan, olu bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ka dɛmɛ don an ka camancɛ fanga maaw ye, a yira k'a fɔ k'u kɔni ma jɛn ni ɲangini ninnu ye. O hukumu kɔnɔna la, hali bi kunun, min ye karidon ye, janvier kalo tile 16 kɔnɔna la, bɔlɔlɔ sanfɛla la, a yirala k'a fɔ ko CEDEAO maaw kɔni y'a bila u ka pagew sanfɛ, olu kɔni ye kumaɲɔgɔnya kɔni dayɛlɛ Mali camancɛ fanga maaw ye k'u ka na u ka kuma. Nka ko olu kɔni ka kumaɲɔgɔnya la, ko olu kɔni bɛ na kuma min kan, ko de ye k'a fɔ kalataw kɔni ka kɛ Mali. Kuncɛla, kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ Air France maaw, olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka pankulu bɛna baara daminɛ Mali kɔni kɔnɔna la. Ayiwa, kibaruya min sera ma, olu y'a yira k'a fɔ ko Air France, ni ale ye cakɛda ye min sigilen don pankulu kɔni ka koɲɛw kan, ayiwa, olu sigilen bɛ fara. Olu kɔni tun y'a yira k'a fɔ wagati min na CEDEAO maaw y'a yira k'a fɔ ko frontière kɔni datugulen don Mali ye, ko olu kɔni ka pankulu tɛna Mali la. Nka ko bi, min ye janvier kalo tile 13 kɔnɔna ye, ko u ye sɛbɛn bɔ. Sɛbɛn min kɔnɔna la, u y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ fɛ u ka pankulu kɔni ka segin ka na Mali la, ko sabula olu tun ye sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ de ko CEDEAO maaw kɔni ka kumakan kama, ko olu ka pankulu tɛna Mali la. Nka ko u ye jateminɛ kɛ, jateminɛw kɔnɔna la, k'olu bɛ fɛ u ka pankulu kɔni ka na Mali la. Nka ko n'a bɛ na Mali la, kɔrɔlen a tun bɛ na cogo min, k'a tɛ na ten, ko sabula ko a tun bɛ na Côte d'Ivoire jamana de kɔni na ka sɔrɔ ka na Mali la, ko o tɛna kɛ tuguni, ko ni olu ka pankulu bɛ na Mali la, Ko a kɔni bɛ na Moritani fɛ ka sɔrɔ ka se Mali la. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw kulomajɔ la.